بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبل ما شريفلا تيفي لا جبا ومبو بلا جلين فون إسلامي كفولي نوي ألاكا كيشنا كهنا كبركة عملا وتعالى دلي ألاكو كا أني أو بلا جلين أبو أو بسم الله كوكرا أو كا جمكا مندي حكم كنا نوي دين برو مي جمكا نبي وليكا سي أنكر موما أنيكا أنكر مو بسم الله ولا ساكا بارو كي نيوي دين كنا فونونا bi an kileme ka an karamɔgɔ ba dɔ bisimila min tɛ dunan ye kɛnɛ in kɔnɔna la min tɛ dunan ye diinɛ bunna ku kan jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan n'o ye an karamɔgɔ elhaj thierno oumar baro elhaj thierno oumar baro diinɛ lasilikɛla don diinɛ ɲɛma don kalanyɔrɔtigi don wa silamɛ tɔn fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔna la a ye baara k'a bɛɛ kɔnɔ wala a bɛ ka baara kɛ a bɛɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka tɔnba min n'o ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ye o ɲɛma don kay ni amara bela jelen konna la annale duna je ka dine baro kebi nga yani anga do anga baro konna la me ankara mo bismillah ka fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh el hachero mar baro ambe ifo ki wala nyumando ka ni wati dili amma wala sa angana baro ke ka islamé wani islamia nafani ay bi ambe fe ka baro ke feno ka min nafaka bon kosobe baro dine baro ye baro de abe kuma fen fen ni islamia kuma na ka be kuma bela jelen kan islamia kuma na feno kan qur'ana kono ka caya hadisa kuma na kan ka caya no ye jonya ye foro keletu manake kamni kira kila keletu manake mamunu tumme mine nu nyenama men me kele yoro la olu qur'ana kuma na u kan ka caya namba famu to amba famu ma ko jon tuma do la sharia re fana bolle mbuka yoro do la jon furuli jon muso furuli sharia kuma ne mbuka ka furu joma sharia kuma ne me o kan ani hay tuma do la kafara do be no ye kan koroboli do be no afoko ka jon kan horonya ani jon re kan horonya ni fusamantia chama bala qur'an e hadisa kuma na o chama kan na kuma la nyini be femi no fe bi jonya mi ni qur'an kuma na kan ni sharia kuma na ka jonya jumenelu alhamdulillah na'am alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa na'am ambe foli kala meleke law bela jelenya ana fleba gaw bela jele usmani ka nyene kali na faka bon ko sobe na'am ana faka bon kada ko do kan bi mo ka famu abe anga balo no ya nyogon bolo jonya ye bana société bana dodo munun be hadamadenya kono kabni hadamadenya sorola domi ma ti se aka gele ma ka damna tuma jonjon fo kabni do ye fanga soro do kan do ba fe ka do exploiter kabno do jonya damnena amena sena chide nunu bela jele na ye fenge kakateme nga kuma ku mundo ndoramba mu fo dine hakilna ambe kuma odaka no de islamiya islamiya ka hakilna la jonya te nya kalondo jonya te nya ye islamiya ka hakilna la islamiya te jonya fe fana islamiya ma nati aya sora anyo fo islamiya ma a encourager islamiya ma fanga dama ama do fara a sinsinika nga kome abeno yiriju mu falena ka bunya ka diliu do dugu jogoro ka bolo fense fambe fe ni nana kiko bogoti chien kele ina fo ibe yiriju ni chini wala nyoju ni bogoti chogom otisa okuma o yiriju mu falena ka so chogola ne ba fe ko boyin iba bolo de tege dondone ka liliu sen dondone ka muden tege fo labana bela jele mena binka ba islamiya ye jonya la bara ni o chogonyade ba fe ka mun fo horonya ye munye islamiya la o alanya saranyade ala ye hadamaden fo qur'ana kono kajeya يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم أو مغو أو بلا جلين دانا كبو تشكيلي أني مسوكيلين دلا وكورا أو بيبورا فنكيلين دلا أو بيبورا يوروكيلين دلا kakla ka uke kuluye ani jamana deunye ani shiauye ani kabilauye o ke kunye munye ala fe yala au ka nyogon don
ni ne ni e bɛnna yɔrɔ dɔ la e ko e ye kannaka ye ne ko ne ye barolaka ye an bɛ sin ka ɲɔgɔn dɔn wala ni couleur ko don wala ni fɛn wɛrɛ don kan ko don o bɛɛ lajɛlen dalen bɛ o de fɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn cogo min an bɛ don ɲɔgɔn na ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye nka maa min ka bon n'o de ka fisa ni bɛɛ ye o de ye maa min bɛ siran Ala ɲɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan maa min bɛ siran Ala ɲɛ fɔ cogo dɔ la wala b'a fɔ cogo dɔ la maa min nafa ka bon mɔgɔw ma a tɔɔrɔ tɛ se o ma o de ka fisa ni tɔw ye n'aw bɛ du kɔnɔ aw bɛ baden kelen fa kelen den muso kelen denw ye mun nafa ka bon tɔw ma ka tɛmɛ bɛɛ kan mun tɔɔrɔ tɛ se maa si ma o de ka fisa n'u bɛɛ ye k'a fɔ ne de ye karisa den wala ne de ka jan wala ne de ka bon wala ne de jɛlen don wala ne de finnen don wala ne de ka bɛ cogo wɛrɛ la o t'i fusaya maa si ye wala o de kama alakira sallallahu alaihi wa sallam a b'a fɔ a ka hadisaw caman na k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen kelen an bɛɛ bɔra an fa Adama an'an ba Hawa de la an fa Adama fana bɔra bɔgɔ de la o kuma an si fasamantiya tɛ siya si bolo siya si kan kabini ka kɔn alakira yɛrɛ ɲɛ dɔ de la ka Nabila Isa ɲininka ko karisalakaw ka kabila ani karisalakaw ka kabila jɔn ka fisa ni jɔn ye a y'a bolo ta duguma o tun sigilen bɛ duguma de ka bɔgɔkuru 2 tɔmɔ k'a yɛrɛ cɛ in na a ko nin bɔgɔkuru 2 jumɛn ka fisa ni jumɛn ye cɛ ko ayi k'u bɛɛ kelen a ko hadamadenw bɛɛ kelen bɔgɔkuru 2 bɛ ɲɔgɔn ma cogo min u ma fisa ni ɲɔgɔn ye o cogo in kelen na hadamadenw fana ma fisa ni ɲɔgɔn ye u bɛɛ bɔra fɛn kelen de la fo ni mun ka fusaya sɔrɔla ani mun ka bonya sɔrɔla ni Ala ɲɛ siranya ye ni Ala ɲɛ siranya ye mun bɛ siran Ala ɲɛ ka tɛmɛ tɔw kan o de ka fisa ni tɔw bɛɛ lajɛlen bon o kuma o de ye silamɛya ka lɔlan ye silamɛya ka mabda'u ye silamɛya ka principe ye silamɛya lɔlen bɛ o de kan silamɛya bɛ hadamadenya jate ni muminuya de ye maa min ne ka sɔrɔ ni muminu don o de ka fisa ni dɔ wɛrɛ o la i b'a ye aya wɛrɛw la wala abdun mu'minun khayrun min mushrikin walaw a'jabakum wala a b'a fɔ wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walaw a'jabatkum o kuma hali n'a bɛ fɔ maa min ma ko jɔn mais ka sɔrɔ muminu don a dengalen bɛ a dalen bɛ Ala la ale de ka fisa ni kafiri ye hali n'o ye dɔ wɛrɛ de n'o ye tulo bilen wala an b'a fɔ cogo min tubabu bɛ wala arabu bilen wala dɔ wɛrɛ a mana k'a fɛn fɛn ye ni muminu man ka fisa ni o don in kafiri man ye o kɔrɔ silamɛya la maa ka dɛngɛniya i ka Ala ɲɛ siranya o de b'i hɔrɔnya o de ye hɔrɔnya ye bon mais komi i y'a fɔ cogo min silamɛya nana ka jɔnya sɔrɔ duna kɔnɔ o diyagoya don fa ni jɔnya ka baara kɛ o de ta'amul ka gérer situation de don mun bɛ yen nɔ a bɛ terrain kan fa ka gérer o kuma ka baara kɛ ɲɔgɔn bɛ kɛ cogo di o de bɛ yen kiiri fɛn fɛn nana silamɛya kɔnɔ ka daminɛ kuranna la ka taa bila hadisaw la ka taa bila fiqhu la ni jɔnya kuma fɔra la a dalen bɛ o kelen dɔrɔn de kan fɛn mun bɛ aw bolo kɔrɔ aw bɛ ka balo cogo min aw kan ka balo cogo ɲuman jɔ sɔrɔ a la mais ni mɔgɔ min ye o ma filɛ ka jateminɛ kosɛbɛ silamɛya kɔnɔ i b'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen a bɛ taa bila bɔda kelen de la bɔda in ye mun ye bɛɛ bɛ se ka hɔrɔnya cogo min i y'a ye bɛɛ bɛ se ka hɔrɔnya cogo min silamɛya ka hadafu y'o de silamɛya ka biti y'o de principe mun ni silamɛya ye fiqhu da jurisprudence a y'a bila sira minnu kan o de ye ka taa jɔn ka hɔrɔnya la bɛɛ ka hɔrɔnya bɛɛ ka jɔnya kana kɛ n'i y'a ma filɛ a fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye n'i b'a fɛ ni mun tun b'i bolo ko i ka jɔn don n'i b'a fɛ k'a furu silamɛya ko i b'a kan hɔrɔnya de bɛ sɔrɔ k'a furu n'i m'a kan hɔrɔnya n'i n'a jɛra n'a ye kɔnɔ ta dɔrɔn a banna hali n'a kɔnɔ bɛ kalo 1 de la a tiɲɛna a hɔrɔnyara n'a ye den wolo den hɔrɔman de bɛ wolo ne ka sɔrɔ ani e matigi cɛ kɔni de jɛra o ye a diya fanfɛla ye n'a goyara yɛrɛ fana i dimina kɔrɔ wala i dusuma kasara i y'a gosi n'i ye dabɔ a la dɔrɔn a hɔrɔnyara n'i y'a gosi ka dabɔ a la dɔrɔn ka jogi sariya b'a hɔrɔnya ka bɔ i bolo bon ninnu bɛɛ lajɛlen kɔrɔ hɔrɔnya ka se ka sɔrɔ cogo min joona bon i bɛ taa sɔrɔ hɔrɔn yɛrɛ n'a ye ko gɛlɛn dɔw kɛ Ala la a yɛrɛ la sakɛ an b'a fɔ thierno n'a ye ko gɛlɛn dɔw kɛ a ka diinɛ ko la fɛn mun b'a bɔ
a kama bɔ a bɛ kɛ jɔn kan hɔrɔnyali de i n'a fɔ mɔgɔ min y'i tugu ka sun tigɛ o kafara la wala ziharu n'a ɲɔgɔnna a ka ca olu bɛɛ lajɛlen i bɛ taa sɔrɔ kan hɔrɔnyali o de bɛ i bɔ a la ka sɔrɔ i ma foyi yɛrɛ kɛ i ma kojugu foyi kɛ n'i ye kan hɔrɔnyali kɛ baraji baw de b'a la ala dɔgɔmani mun bɛ se ka fɔ an ye ko ala b'i kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma kɔnɔ dɔw ma ni maa maa ye jɔn dɔw kan hɔrɔnya ala kɛra o bɛɛ fasamantiyaw bange mɔgɔw ye ka sɔrɔ nin si tɛ furu ko tɛ gɛlɛya tɛ kɛlɛ tɛ mɛ ka mɔgɔw encourager u bɛ mɔgɔw kan hɔrɔnya cogo di u ka jɔn kan hɔrɔnya k'u bɔ jɔnya la a ko ni mɔgɔ min ye mɔgɔ kelen kan hɔrɔnya dɔrɔn a nafa fɔlɔ-fɔlɔ dɔgɔmani ye mun ye o de n'o ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan silamɛ bolo ni silamɛ kan hɔrɔnyara ka bɔ tasuma kɔnɔ dɔw ma i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ i ka laɲini bɛɛ sɔrɔ a ko o tuma ko i y'a kan hɔrɔnya ala kama ala b'i yɛrɛ kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma kɔnɔ dɔw ma ka sɔrɔ i ma foyi kɛ foyi t'a la bon ni mɔgɔ min ye nin sariya ninnu bɛɛ kelen ma filɛ i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ taa la bila bɔda kelen de la o bɔda kelen ye jumɛn ye bɛɛ bɛ taa hɔrɔnya la cogo di bɛɛ bɛ bɔ cogo di bon mais fɛn dɔw bɛ yen sariya dɔ b'a silamɛya ka fiqhu nafa belebeleba dɔ b'a la nafa mun b'a la ala kɛra sallallahu alaihi wasallam a y'a fɔ a ka hadisa la a ko man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi dini ni ala ye hɛra kanu ni maa min ye a b'i faamu i ka diinɛ na o faamuya o kɔrɔ ye mun ye dɔnnikɛla mujtahidu u ka se k'a dɔn kiiri mun filɛ ɲɛ tigɛla a bɛ tigɛla waati jumɛn ye a n'a bɛ tigɛla mɔgɔ jumɛnw ye a n'a bɛ tigɛla yɔrɔ jumɛn ye ka se alfiqhu matab o de souplesse bɛ jurisprudence ka texte la o bɛ faamu o contexte de kɔnɔ fuqahaw b'o dɔn mujtahidunaw minnu kalannen don ka faamuyaba kɛ olu b'o dɔn kiiri dɔ bɛ fɔ waati dɔ la nka n'i sera waati dɔ la o kiiri tɛ se ka fɔ o de la usul kalannaw b'a fɔ ko yaduru l-hukmu dawarana l-illati wujudan wa adaman ko kiiri fɛn fɛn ne ka sɔrɔ n'o bɛ an ka furuw la k'o bɛ munumunu a kun nɔfɛ kiiri in kɛra kun min kama a bɛ munumunu a nɔfɛ a ka sɔrɔ yen wala a kana sɔrɔ yen o kɔrɔ n'a bɛ yen kiiri bɛ yen n'a tɛ yen kiiri tɛ yen o tuma jɔnya kiiri dɔw fɔra fo yɔrɔnin na n'an ma da maga la mɔgɔ dɔw bɛ se k'o fɔ an b'o kalan an ka kitabu fiqhu kitabu kɔnɔ i n'a fɔ misali la k'a fɔ ko jɔn k'a ka nafolo ko jaka wajibiyalen t'a la juma wajibiyalen t'a kan wala hiji wajibiyalen t'a kan bon ani fana a tɛ fɛn kɛ a tɔgɔ a musow u bɛ firija sigi n'u cɛ sara kalo 2 ani tile 5 bon olu tun ye kiiri dɔw de ye minnu taara mɔgɔ dɔw kama yɔrɔ dɔw la ka bɛn waati dɔw ma u yɛrɛ ka cogoya kan u yɛrɛ ka lahaliya kan fo mɔgɔw k'o de faamu kosɛbɛ kosɛbɛ ka tuguni olu mɔgɔ fiqhu ye olu kiiri ta i la mun kama o de ye o mɔgɔ ninnu foyi tun t'u ta ye u yɛrɛ t'u yɛrɛ ta ye kuma tɛ fɛn ka k'i ta ye e ta t'i yɛrɛ ye i ta bɛ k'i kunnadonni ye cogo di bamanankan yɛrɛ la wala komi o tuma duna ka gestion bɛ cogoya min na o de ye olu jɔn minnu n'u kuma tun bɛ kɛ olu fɛ kitabu dilanna ka bɛn minnu ka waati ma o y'a sɔrɔ olu ta t'u yɛrɛ ye kuma tɛ u ta ka ko kunnadonni ye n'u tɛgɛ kɔnɔfɛn ye o la maa min ta t'a yɛrɛ ye i bɛ se k'a fɔ ko ka jaka di cogo di ale yɛrɛ bɛ kɛ jaka ye ale yɛrɛ bɛ fara jaka nafolo kan wala o n'a ɲɔgɔn bon o kuma o ye fɛn dɔ ye bon juma fana bɛ bin ka bɔ a kan wala fo ko nin ka sigi kalo 2 ni tile 5 pour que k'a teriya k'a libéré a bɛ baara minnu na baara ninnu kana lasa a ka taga olu la olu bɛɛ tun ye o waati kiiriw de o de la an ka karamɔgɔw kabini Mali kɔnɔ yan anw bɛ Mali de kɔnɔ kabini Ahmadu Baba Sudani Tombouctou ani Mahamadou Oumar Al-Qadi fana ye Tombouctou ka de ye ani Yusuf Tout mun tun bɛ Tout olu bɛɛ lajɛlen an ka kɔrɔnfɛ jamana olu mɛnna olu ka waati ye 100 caman de ye sa u tɛmɛ ni sisan cɛ olu bɛɛ tun ɲininkara o kiiriw la o ko k'o don ko ayi k'a kiiriw yɛlɛmana k'a ka dabila olu bɛɛ y'o fɔ ale ka Mi'raju Suud a ka kitabu dɔ tun ko Mi'raju Suud Ali Ahmadu Sudani a b'a fɔ o kɔnɔna na k'a fɔ ko minnu bɛ mɔgɔw bolo ko jɔn ko tiɲɛ tɛ sariya ka jɔn tɛ ka tuguni u minɛna silamɛya jamanaw de la maa minnu ni ka sɔrɔ silamɛw de don o tuma maa min kɛra silamɛ o tɛ se ka kɛ jɔn ye
kɔrɔ binkɛru kan de k'u sunya ka na n'u ye jɔnya ten n'u bɛ mɔgɔ min bolo n'i b'a fɛ k'i yɛrɛ ni ala cɛ jɛya i k'u kan hɔrɔnya i k'u libéré n'o bɔra yen olu yɛrɛ fana u k'a dɔn sariya kiri wajibiyalen b'u kan u libéré don min u k'a dɔn n'u ye nafolo sɔrɔ jaka wajibiyalen b'a la u kan ka taa hiji kɛ baaraw fɛn fɛn ni ka sɔrɔ n'a wajibiyalen bɛ silamɛ kan a bɛɛ lajɛlen wajibiyalen bɛ u yɛrɛ kan an yɛrɛ ka jamana in kɔnɔ yan nɔ an ka karamɔgɔ fɔlɔw ɲoro jamana na n'i y'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ ye ko Muhammad Ibrahima H maa dɔn ka u bɛɛ b'a dɔn ni fiqhu dɔɔni ye Cheikh Hamid Baba ka kalanden minnu nana an ka jamana in kɔnɔ minnu ni bɛɛ sɔnna u ka fiqhu dɔn ma a yɛrɛ ɲuman na a y'a fɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ala ka hinɛ ala ka yafa k'a ye a ko n'i ye malikiya fiqhu kitabu bɛɛ fili baji kɔnɔ k'i mana kalandenw ni papiyew ni bikiw bila ka na k'ale bɛ se ka segin ka masala ninnu bɛɛ d'u ma ka dicter u kun kelen kelen u b'a masala bɛɛ labɔ o kuma i b'a dɔn o ale sera mustawa ijtihad al-madhhab a tun sera yɔrɔ ma a ɲinikalen a ko ayi k'u ka u ka baaraw bɛɛ kɛ sariya la k'u ka firija sigi kalo 4 ni tile 10 u ka juma sali kɛ fɛn bɛɛ ni saraka bɔra a y'a d'u ma jaka bɛ se ka d'u ma n'u yɛrɛ ye sɛnɛ kɛ n'u ye jaka sɔrɔ n'u ye ɲɔ sɔrɔ jaka bɛ bɔ mun na u k'a jaka bɔ ko ka tuguni ko dɔɔlen ka dunɔ dɔɔlen k'i ti fanga de tun don dunun tun ye fanga sɔrɔ ka bin mɔgɔw kan k'a kɛ sisan fanga nana fanga y'a bɔ yen o tuma sɔrɔ faransi ye déclaration que liberté égalité fraternité la o kuma bɛɛ kɛra hɔrɔn ye ko bɛɛ libéré la o kuma ko ka dabila o kuma aw fɔra an ka jamana in kɔnɔ yan nɔ kabini o waatiw la dans les années 40 an ka jamana in kɔnɔ an ka karamɔgɔw ye o fɔ o kuma n'o bɛɛ bɛ o hakɛ la bi a man kan tugun an minnu bɛ balo la bi Usman k'anw bɛ tila ka wuli k'a fɔ k'an bɛ jɔnya k'o kuma fɔ ko mɔgɔ ta bɛ se ka kɛ mɔgɔ ye wala mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ bali ala ko la i n'a fɔ alimamiya ni fɛnkɛw olu fana yɔrɔ bɛ yen fɔ n k'o fɔ fiqhu kɔnɔ a bɛ fɔ yɔrɔ dɔ la ko jɔn tɛ kɛ alimami ye mais n b'a fɛ mɔgɔw ka mun fɔ jɔn kelen tɛ fiqhu o babul imama la o fɔra ka da kun min kan maa maa ne ka sɔrɔ société ka dɔgɔyama mɔgɔ don maa maa société kɔnɔ ne ka sɔrɔ a bɛ filɛ ni dɔgɔyama ɲɛ de ye o tɛ kɛ alimami ye ka tuguni alimamiya ye bonya place de voilà place de do mun ni bonya tɛ mun sanfɛ diinɛ kɔnɔna na ala kɛra lɔyɔrɔ sallallahu alaihi wasallam o kuma dɔyɔrɔ tɛ yen mun bɛ bon k'o bɔ ni maa ma ni dɔgɔyama de bɛ filɛli kɛ ka taa ma a tɛ bila o tuma jɔn kelen tɛ hali den mun fama dɔn o fana tɛ ka alimami ye wala bɔyɔrɔ jan olu bɛɛ ka alimami ye o kuma kelen de b'a la wala a dacogo la lebu dɔ kɛra la ne mɔgɔ min kɛra handicapé ye est-ce que a ye cogo ka kɛ handicapé ye de mais a fɔra k'a kana kɛ alimami ye a kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'a ye kojugu kɛ a b'a bali ka kɛ alimami wala ko yɛrɛ y'a bali mais komi société ka dɔgɔyama filɛli de bɛ taa a ma or que maa min dun bɛ kɛ alimami ye a kan ka kɛ maa de ye mun bonyalen don fiqhu dɔnna ninnu ye a fɔ o cadre de kɔnɔna na o don fana o don société bonyanya tun tɛ kɛ ka jɔn filɛ o de kama o tun tɛ sɔn a ka alimamiya ma juma alimamiya ma wala a ka alimami ratibiya ma hali ni juma tɛ bon o n'a ɲɔgɔnnaw a kuma ka ca nka i yɛrɛ bɛ se ka mais n bɛ fɛ ka na segin ka na yɔrɔ min na dɔɔni o ye silamɛya sariya tun ye minnu reconnu ko jɔnw olu ka jɔn sɔrɔla cogo di olu nana cogo di ani charti jumɛnw tun b'a la i n'a fɔ fɔlɔ a bɛ ko jɔn tun bɛ san sugu la a bɛ feere wala olu ka jɔnya tun sɔrɔla cogo di très bien i b'a dɔn silamɛya la jɔn sɔrɔ cogo kelen de bɛ yen ni silamɛya bɛ sɔn ko tiɲɛ don a nana tiɲɛ kan o fana ye mun y'o ma filɛ i b'a sɔrɔ période transitoire de don o ye jumɛn ye tuma min ni silamɛya jugu n'o ye diinɛ jugu ala jugu maa minnu tɛ ala ko la minnu tɛ ala kɛlɛbantiya minnu ko ala kɛlɛbantiya tɛ se ka kɛ n'olu ye silamɛya kɛlɛ n'u ye diinɛ kɛlɛ wala ni silamɛya yɛrɛ tɛ diinɛ wɛrɛ u y'o kɛlɛ o kɛlɛ kɔnɔna na ni u minɛna se kɛr'u la u minɛna u ma sɔn fana ka don diinɛ na olu de bɛ kɛ kɛlɛjɔnw ye olu de ye kɛlɛjɔnw ye sariya sɔnna olu de ka minɛ u ka nafolo bɛ minɛ u la u yɛrɛ bɛ to u bɛ taa otage la u yɛrɛ bɛ sariya bɛ ka jɔnya kuma minnu fɔ ninnu de ko don très bien kafiri dɔn kafiri mun banna ala ko la a banna la cogo bɛɛ la nka hali olu ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ala kira k'a fɔ a ka kɛlɛjɔnw ye in ya'lamillahu fi qulubikum khayran yu'tikum khayran mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum yaye
ko a f'u ye n'u ka jɔnya in bɛɛ u minɛnen filɛ kɛlɛ de la dɛ k'u ka nafolo n'u ka fɛn minnu minɛn'u la a kɛra k'u ka fɛn mun di pour que k'u yɛrɛ kumabɔ ko ni Ala ye a bange u la a bangera u la k'a fɔ k'u sɔnna silamɛya ma Ala bɛna fɛn wɛrɛ d'u ma mun nafa ka bon ka tɛmɛ mun minɛra u la kan n'o y'u ka liberté ye Ala bɛ tila ka yafa u ka junubu ma bon o kɔrɔ ye mun ye hali o lahaliya in kɔnɔ lahaliya mun ni silamɛya sɔnna a silamɛya y'o kɛ punition de ye dɔrɔn pour que a tigilama bɛ se ka segin a kɔ cogo min a ka segin ka taa Ala ma n'a ye hakili ɲuman sɔrɔ a don parce que maa dɔw bɛ yen nɔ n'u u ɲɛ ma gan u tɛ raisonner u tɛ taa sira ɲuman fɛ wala bamananw yɛrɛ b'a fɔ ko ni basani ko ma tigɛ k'a tɛ dingɛ da ɲinɛ aw bɛ yafa ma a kuma ninnu fɔ cogo la mais hakili la mɔgɔw k'a faamuya a wuli kun ye o de ye maa dɔw de bɛ yen ni olu ma ɲɛ gan u ma tɔɔrɔ u tɛ raisonner ka ɲɛ wala o kama silamɛya b'a fɔ o maa fasɔn a ka pini ni jɔnya ye a b'o punition mun kɛ kun min b'a la silamɛya bolo yala a bɛ se ka raisonner ka ɲɛ cogo min a bɛ segin ka na Ala ma n'o kɛra a libéré la o jɔn de tun bɛ se ka feere sugu la très bien o de tun bɛ se ka taa san sugu la très bien sariya tun bɛ sɔn o de feereli ma ani o sanni ma ka sɔrɔ a sɔrɔla o cogo jɛlen na hali o a feere yɔrɔ la f'a fo feere daminɛna dɛ sariyatigiw ko n'a ko k'a sɔnna a tubera ka segin Ala ma a bɔra a ma wala n'a yɛrɛ y'a sɔsɔ k'a fɔ k'a tɛ jɔnya Ahmadu Baba b'o fɔ a ka kitabu in kɔnɔ ko n'i nana jɔn min san yɔrɔ la jɔn in banna a ye sɔsɔli kɛ a ko ne tɛ jɔn ye k'i ka n'o san o ka tuguni i bɛ taa ni mun ye dalu t'i bolo i bɛ se ka taa sabati ni mun ye Ala ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko jɔn don k'i dun ka to jɔn tan jɔn i kana kɛ jɔntigi ye o ka fisa i ka se Ala ma ni dɔ kan tigiya ye i tɛ se ka maa min ka jɔnya sabati Ala ka sariya la ka tuguni o bɛ kɛ e minɛkun de o kuma i ka n'i yɛrɛ di i minɛkun ma sɔrɔ nɔfɛ wala o kuma nin bɛɛ b'a jira ko silamɛya tɛ jɔnya fɛ silamɛya bɛ hɔrɔnya de fɛ wala o de kama an kan ka an jirɔja k'o de ɲɛ jira mɔgɔw la an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ɲumanw caman bɛ yan nɔ an ka jamana in kɔnɔ a b'a lɔ jihadikɛlaw dɔw kɛra ka kɔn nin san 200 ninnu ye an ka jamana in kɔnɔ jihadikɛla minnu ni ka sɔrɔ jɔnw sɔrɔla a sababu fɛ mais an ka dɔnnikɛlabaw caman tun bɛ a kɔnɔna na u ko a yɔrɔw dɔw la o yɔrɔ bɛɛ la o y'u kan hɔrɔnya dirɔn y'u kan hɔrɔnya u ma sɔn ka fɛn fɛn ni a sɔnna silamɛya ma u ma sɔn k'a minɛ ka tuguni mun na u b'a fɛ k'u ka diinɛ jɛlen lase Ala ma u ma sɔn Alakira sallallahu alaihi wasallam o wasara misali ye wala a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a fana an y'a fɔ cogo min kabini duna daminɛna jɔnya bɛ ale bangera ka jɔn dɔw sɔrɔ a ka denbaya la a yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ yanni cirenya kana a ye jɔn dɔw ka taaya sɔrɔ mais a tilalen a y'u bɛɛ lajɛlen libéré ka ban pewu a ma sa ka aussi jɔnaman to a bɛ somayɛlɛma don min o y'a sɔrɔ jɔn tɔgɔ de b'o la maaw la sinon o y'a sɔrɔ o si tɛ jɔn ye tugun bɛɛ kɔn hɔrɔnya la wala o de ye kuma sabatilen kosɛbɛ an karamɔgɔ waati ni a cogoya kama an tila faamuya ba sɔrɔla walana in kɔnɔna la dakuruɲa fila ka kuma in kuncɛ ani ka dugawu kan ye d'accord kuma kuncɛ yɔrɔ la fɛn cinin dɔ de bɛ yen n b'a fɛ k'o fɔ o de ɲagamilen bɛ mɔgɔ dɔw bolo ani karamɔgɔw bɛ caman yɛrɛ bolo o ye mun ye laadala jɔnya ani sariyala jɔnya parce que an ka jamana fana sigida an ka société a sigilen bɛ laada dɔw de kan finaya bɛ yen jaliya bɛ yen jɔnya bɛ yen fɛnkɛw bɛ yen nka olu kɛkun komi kuma korona n tɛna se k'u walawala olu kɛkun ye dɔrɔn sigi ka diya i bɛ taa sɔrɔ ne fa ni e ba u bɛ fa kelen ba kelen mɛ a bɛ fɔ ko e ye ne ka jɔn ye a bɛ fɔ ko i tɛnɛmuso den o ye bɛnkɛdenw ka jɔn ye kanimaya o jɔnya tɛ i n'a fɔ i t'a dɔ y'a ye bon o jɔnya ɲɔgɔn b'an ka jamana in kɔnɔ o bɛ ka caman nɛgɛ wala o kɔrɔ tɛ k'i ka fisa n'a ye aw fila bɛɛ yɛrɛ masaw bɛ fa kelen ba kelen e bɛ se ka fisa n'a ye cogo di wala nka a kɛkun ye dɔrɔn ka ko di aw ni ɲɔgɔn cɛ o tuma i ka fina fana i ka jali fana a b'o cogo de la ale b'i lɔ jama la ka e majamu ka e sigilen to ka fɛnkɛ a kɔrɔ tɛ ka fisa aw bɛɛ kelen hɔrɔnya na nka a sigi ka se ka diya aw ka se ka ɲɔgɔn sira tagama dɔw ka se ka don dɔw kan cogo bɛɛ la an ka makɔrɔbaw ye olu kɛ o de kama mɛ an ka n'o ni sariya
den ɲɔgɔn na o ni silamɛya sariya dɛnnen tɛ ɲɔgɔn na o man ka kɛ kun ye an ka taa u ka forow bɔsu la k'u gɛn ka b'u ka duw kɔnɔ k'u faga wala k'u labɔ an ka duguw kɔnɔ wala ka cɛkɔrɔbaw siri k'u gosi o ye kalon de ye an k'o dabila ala k'an bɛɛ sababu o kuma b'a fɔ ala ka hakili ɲuman di jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ka an ka jamana basigi ka ɲɔgɔn faamuya ɲuman ani diinɛ faamuya ko ɲuman ala k'o d'an ma ka tuguni ala kɛra sallallahu alaihi wasallam ka duwawu ni kɛnɛma dɔ man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din diinɛ karamɔgɔ caman de bɛ yen i b'a sɔrɔ u ma faamuya ba sɔrɔ u b'u sigi ka mankan ba ti i b'a sɔrɔ ne yɛrɛ caman bɛna fɛn caman fɔ ne ma nin kuma in kɔfɛ mais diinɛ fɛn dɔw faamuya baliya de don ala ka faamuya ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa rahmatullahi Sharia ye silamɛya nana kana jɔnya sɔrɔ i n'a fɔ an karamɔgɔ bɔra k'a fɔ cogoya min na wa jɔnya sariya ka jɔnya fana ye fɛn de fɛn min a dɔnnen don minnu minɛra kɛlɛ la kɛlɛ minnu ni silamɛya ni o jugu sera ɲɔgɔn ma minnu tɛ diinɛ fɛ minnu ye diinɛ kɛlɛ olu minnu ɲɛnama minɛra n'u ma faga olu de jɔnya fɔra olu de ma nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen silamɛya ye fɛn bɛɛ kɛ pour que mɔgɔw la décourager jɔnya la bɛɛ bɛ se ka kan hɔrɔnya ka libérer ka kan hɔrɔnya cogo min na silamɛya o sariyaw caman bɔ a sira fɛ i n'a fɔ an karamɔgɔ da sera a ma cogoya min na nka an ka nin waati laban jɔnya kuma minnu bɛ fɔ an ka jamana ninnu caman kɔnɔna la laadala jɔnyaw bɛ yen nɔ o ye an hakili la an ka dɔ fɔ tigilamɔgɔ n'o ye an ka tarikutigiw ye olu b'o ɲɛdɔn kosɛbɛ kurukan fuga la sariya minnu sigira karisaw ye nin ye karisaw ye nin ye ka couches bɛɛ classé karisaw ye nin ye karisaw ye nin ye karisaw ye nka o tɛ fusamantiya ye o ye walasa maaw bɛ se ka balo ɲɔgɔn fɛ nɔgɔya la cogoya min na nka o ni sariya kumana jɔ minnu kan i bɛ se ka min minɛ ka taa n'a ye sugu la ka taa feere o n'olu jɔnw tɛ kelen wala ni jɔ o musoman min bɛ maa min bolo a bɛ se ka don a kan cogo min ka d'a ye o n'o sariya jɔnw tɛ kelen différences bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ olu de kan ka faamuya an ka baro tun bɛ o de kan an bɛ an karamɔgɔ fɔ Elhaji Oumar Baro ni ale ye Kayi groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmaaba ye kalanyɔrɔbatigi fana don Kayi wa majlisi lakalani na fana don diinɛ baaraw fanba bɛ a bolo Kayi kumalasesow la o n'a ɲɔgɔnna caman an bɛ a fɔ ka waleɲuman ka dugawu ɲini a fɛ ka tila ka dugawu kɛ a ye ka Kayi ni a mara bɛɛ lajɛlen fo an karamɔgɔ Elhaji Oumar Baro tɔgɔ la ka dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na ka segin k'aw yɛrɛ fana fo k'aw waleɲuman dɔn anw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu